fila san 2026 aw minnu sɔgɔlen no an na ni wagati na Mali kunnafoni ale jabarani kan ni an ka kunnafoni di wagati seli aw bisimila. Kunnafoni gale o bɛ tali kɛ état-major général des armées ale ka kunnafoni dilo olu kɔnɔna la. An ka lagana finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka tabɔ jatigɛwale tigilama dɔw kan ni ka dankari kɛ u ka ɲɛnamaya la. Alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 10 san 2026 jafara bɛ ni o bɛ Mopti ale marabolo la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni jatigɛwale tigilama kofɔlen ninnu kɔni tun b'a la k'u kunda jafara bɛ ale dugu kɔnɔna na ni u hakilina o yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ o de ka jatigɛwale kɔni ta ka ni dugu kofɔlen sigibagaw olu sɛgɛrɛ min sen fɛ an ka lakana finitigilakaw kɔni ye dankari kɛ u ka ɲɛnamaya la. O kɔfɛ kunu araba sɔgɔma marisi kalo tile 11 san 2026 jatigɛwale tigilama dɔw kɔni ye a laɲini ka jatigɛwale k'o de ta ka an ka lakana finitigilakaw olu kɔni sɛgɛrɛ Gawo ale marabolo kɔnɔna na ni o bi ani drone kamikaze dɔw ye. Fɛn kɔni ye kunnafoniyaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko maa kɔni ni ma to a la. État-major général des armées b'a laɲini jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ k'u k'u hakili sigi ko fɛn kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye k'u cɛsirilen don yaasa lakana ale bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. An ka jamana ɲɛmaaw ka ladala ɲɔgɔnye min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko conseil des ministres o kɛnɛ sigira kunu araba marisi kalo tile 10 san 2026 ka bɔ an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale yɔrɔ Kuluba Palais ale kɔnɔna na. Ka sanga ni an ka jamana dugu jukɔrɔ nafolo ale lakanani an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale ye lase dɔw kɛ conseil des ministres ale kɛnɛ kan lase minnu na a y'a jira k'a fɔ ko a kɔni bɛna finitigilaka dɔw de kɛrɛnkɛrɛn ni olu ka baara yɛrɛ kɔni tɛna kɛ dɔwɛrɛ o de ye ka an ka jamana sanu bɔyɔrɔ olu lakana fo ka taa se maa minnu kɔni bɛ an ka jamana sanu olu yurugu olu kɛlɛli ma. Ka sanga ni sugunukura ale jenni ye min senfɛ sugunukura jagokɛla minnu ka yɔrɔ jenna olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya o jira ko yala ko u t'a dɔn ko ni o y'a sɔrɔ u bɛ feere kɛ yɔrɔ minnu na sugunukura ale kɔnɔna na ko ni o y'a sɔrɔ u bɛna o place kɔrɔ olu sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na an ka minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsin don an ka jamana mara cɛ bɔli ma ni o ye ministre des administrations territoriales ye ale ye dɛmɛ kɛ ni balomafɛn ye ka ɲɛsin sugunukura maa minnu ka yɔrɔ jenna olu ma ni dɛmɛ nin kɔni senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sugunukura ye ko ale kɔni bɛna jɔ kukura ye walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la an ka jɛka minisiri Isa Usumani Kulubali ale ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An bɛ ka hakilina min kɔni ta ka a labɛn o ye ka sugu kura jɔ sugu in bɛ bɔ yen de pewu ka sugu kura jɔ n'o sugu kura jɔra bɛɛ b'i yɛrɛ a kɔnɔ a t'i n'a fɔ jagokɛlamisɛnninw bɛna gɛn ka bɔ sugu in kɔnɔ u fana ka hakɛ bɛ yen a bɛ kɛ niveau caman ye minnu bɛ sogo feere minnu bɛ nafɛnw feere u bɛɛ n'u jɔyɔrɔ de don donc u niyɔrɔ bɛ bila sugu in kɔnɔ o de la an b'a ɲini sugu kɔnɔmɔgɔ bɛɛ fɛ u k'u labɛn sigiyɔrɔ kura bɛ ka ɲɛɲini ani ministère wɛrɛw bɛ kuma na sigiyɔrɔ ninnu kɛnɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ ministère minnu ka yamaruya kɔnɔ an n'olu bɛɛ bɛ kuma na mɔgɔ si tɛ se ka ban nin ma nin ye bɛɛ de kungo ye donc sigiyɔrɔ kuraw bɛna jira mɔgɔw la o sigiyɔrɔ u bɛ taa ye en attendant nka mɔgɔ fɛn o fɛn ka nafolo jɛna ni recensement y'a jira k'a fɔ k'olu de kun sigilen bɛ sugu in kɔnɔ ni sugu jɔra sugu kura mana ban a kɛra ɲinan a kɛra san wɛrɛ kɔta ye ni sugu banna minnu ka nafolo jenina sugu in kɔnɔ sugu in sigibagaw yɛrɛ a bɛ fɔ olu ye prioritaires de ye. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logements sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logements sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logements sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba
ale marsi kalo tile 7 san 2026 ase 2000 commissariat police ka sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka bingani wale tigilama 2 olu minɛ u ka bingani wale dɔ kɔfɛ falajɛ ale kɔnɔna na Tour d'Afrique kɛrɛfɛla la marsi kalo tile 7 sɔgɔma ni bingani wale tigilama 2 ninnu kɔni ye bingani wale ta ka mutu taxi tigi dɔ ale de kɔni sɛgɛrɛ min sen fɛ u ye marifa ci maa dɔ o la ni o tun b'a la k'a laɲini ka maaw olu de kɔni wele yaasa u bɛ se ka mutu taxi tigi ale dɛmɛ cogo min na k'a sabu kɛ géolocalisation dɔ ye ni o tun bɛ moto taxi tigi ale kɔni ka moto taxi la ni o kɛra sababu ye polisiw kɔni ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni minɛ jikɔrɔ ni para ale kɔnɔna na min sen fɛ polisiw tilala ka moto wɛrɛ suɲɛni o kɔni sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu bolo ani malifa dɔ an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa kofɔlen 2 ninnu kɔni bɛ kiiri tigɛlamaw olu ka bolo kan min na a laɲininen don jamana kɔnɔdenw fɛ u k'u hakili to u bolo fɛnminɛw na ni seli ɲɛkɔrɔla ye ale kɔni na an bɛ wagati min na i ko sisan kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko États-Unis jamana hali ni an ka jamana marabagaw bɛ sigi ka fɔ kuma na min na États-Unis finitigilakaw kɔni b'a fɛ ka segin Mali la walasa ka an ka jamana dɛmɛ jatigɛ wale tigilamaw olu kɛlɛli la kunnafoniya di sira fɛ ni o ye renseignement militaire ye an bɛ wagati min na i ko sisan ɲininkali min kɔni bɛ sen na o de ye ko yala Russie finitigilakaw ale ni États-Unis finitigilakaw ko olu bɛ se ka bɛn kelen ma an ka jamana dɛmɛni na jatigɛ wale tigilamaw olu kɛlɛli la wa an bɛ taa kɔkan kibaru la Espagne ale jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye Espagne lasigiden min ni a bɛ Israel jamana kan kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Espagne jamana ɲɛmaaw kɔni ye o wele ka segin u ka jamana kɔnɔna na ko sabula ko Israel ni Ameriki b'a la ka ji minnu ta ka ɲɛsin Iran jamana ale ma ko o tɛ olu fɛla ko ye an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniyaw la fɛn min kɔni ye Iran jamana ye ale minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ale ɲɛnabɔli ma ale y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ selenge 4 ntolanci min bɛna kɛ Ameriki jamana kan ni o ye Coupe du Monde 2026 ye ko Iran kɔni sen tɛna ye o ntolanci in kɔni na k'a sabu kɛ kɛlɛ min bɛ Iran jamana ale ni Ameriki jamana cɛ ni wagati Mali kunnafoni lajɛbaw aw minnu kun sɔgɔlen don an na ni wagati na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dino olu la aw kan bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan